fo danti foli min na bi an b'aw ka émission mandi sanfɛ n'o ye sigidolo ye sigidolo ye émission ye min labɛnnen don mali kunnafoni fɛ walasa k'aw ladɔnniya aw ka artisiw ka vie kan an'u ka actualité surtout o hokumu kɔnɔna na an ka wele sera artiste dɔ ma artiste de don comme bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cɛ min don a dogolen tɛ mali kɔnɔ bilen n'o tɔgɔ ye Ousmane Diakité Ousmane Diakité bɛ n'a ka seko n'a ka dɔnko yira an na bi ni émission in kan n'o tɔgɔ ye sigidolo an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ studio min kɔnɔna na studio kurakura de don n'o tɔgɔ dalen don jeli Bazumana Sisoko la an la Ousmane an ti quoi Malla i bisimila an ka studio belebele in kɔnɔna na i bɛ se k'i présenter tuguni an na lamɛnbagaw la ok o diyara n ye n bɛ lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen b'a mɛn ka émission in yɛrɛ kanubaga bɛɛ fo farafinna farajɛla an bɛ bɛɛ lajɛlen fo diyara n ye n'o tɛmɛna ne ye Ousmane Diakité Ousmane Diakité ka bɔ Kita Filadugu Kita Filadugu ok Ousmane i nana an ka wele jaabi ni émission in kɛnɛ kan o diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ comme i y'a f'i ye cogo min na émission in tɔgɔ de ye ko sigidolo sigidolo awɔ nin y'a attaque filanan de ye o bɛnna Ousmane Diakité ma Ousmane an bɛ fɛ ka dɔn Ousmane nana musique kɔnɔ cogo di ok o diyara n ye Ousmane nana musique kɔnɔ Ousmane yɛrɛ ye musique de kanu kanu de y'a to i nana musique kɔnɔna na musique yɛrɛ kanu musique yɛrɛ kanu kanu ye fɛn min faga o ma dafa Ousmane sans plus tarder yan'an ka taa ɲɛfɛ n bɛ fɛ ka mɔgɔw an filɛbagaw hakili lajigin ko Ousmane de b'an bolo yan i ka acapella dɔ k'an ye ok voilà ala seri ne mun k'i la ala kanu ne mun kɛ i t'o ɲɛfɔ ne kanu ka gɛlɛn mani i teri mana kɛlɛ nk'i ka yafa ala kɛlɛ ma ɲi sa mani i baden mana kɛlɛ nk'i ka yafa ala kɛlɛ ma ɲi sa ala seri ne mun k'i la ala bebe ne ye mun kɛ i t'o ɲɛfɔ ne kanu ka gɛlɛn ok ok kanu ka gɛlɛn oui faamuyali sɔrɔla Ousmane i ko kanu de y'a to i donna musique kɔnɔna na musique kɔnɔ an bɛ fɛ ka dɔn i ka idole yɛrɛ ye jɔn ye ok diyara n ye parce que dɔnkilida ko ka ca yan'a ka f'i ma ko dɔnkilidala o b'a sɔrɔ i ye sira caman de boli o ye tiɲɛ ye sani an ka se nin kɛnɛ in kan bi Ousmane yɛrɛ ye sira caman boli sani an ka don nin kɔnɔ bi mais n'i ye n sigi diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ min b'a n barika da kosɛbɛ o ye cɛ min yɛrɛ ye ne yɛrɛ bolo don parce que dɔw bɛ dɔnkilida fana ye qualité damadɔ ye dɔw bɛ dɔnkilida ten karamɔgɔ t'u la dɔw bɛ don studio la ten bon n'anw ta tɛ kelen ye d'accord karamɔgɔ b'e la maa min ye ne yɛrɛ bolo don o ye Jeli Magan Kuyate Jeli Magan Kuyate d'accord donc o la bi a bɛ fɔ ne yɛrɛ ma ko dɔnkilidala d'accord faamuyali sɔrɔla o la Ousmane i ka comme ko album t'i bolo pour le moment single caman caman de bɛ Ousmane bolo min tɔgɔ i ye dɔ bɔ sisan n'o ye Armée Mali ye Baɲɛngo Mɔgɔlangolo Chéri ne ye mun k'i la Ousmane an bɛ fɛ ka dɔn avec ces titres là ce sont des titres phares titres ninnu c'est lourd i ka inspiration i b'a sɔrɔ cogo di ok ɲininkali diyara n ye bon ne yɛrɛ ka inspiration caman min sɔrɔ ni bɛ moto boli de la quoi ah bon ah ouais ni bɛ moto boli la non ne bɛ moto boli la i bɛ fɛn caman ye awɔ fɛn caman bɛ na i kunna fɛn caman bɛ na n kunna ou bien n dalen don avant que n ka sunɔgɔ o wagati ninnu na donc ne ka inspiration caman bɛ na o cogo de la ok Ousmane mun de la Baɲɛngo Mɔgɔlangolo n bɛ fɛ e y'o dɔnkili da a kɛwale de kɛra i la wa ou bien i y'a ta ten tɔ en général walasa ka mɔgɔw la sensibiliser bon an ka ta Baɲɛngo yɛrɛ kan dɔrɔn Baɲɛngo in bɔra sisan ne y'a bɔ ani bi cɛ a bɛ sɔn ka 4 ans 3 ans bɔ oui donc ne y'a jateminɛ dɔrɔn n'i tɛ baara kɛ dɔrɔn i bɛ kɛ ɲɛngo de ye quoi ah bon
ouais. a y'aw sɔgɔlen to mali kunnafoni kan ko n'i tɛ baara kɛ non dɔrɔn i bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ maa ye ti baara kɛ a si de don ah bon sinon i b'i ka baara la occupation wɛrɛw de b'i la o asidiya tan tɛ k'i non bolo o temps t'i bolo i bɛ tɛ- bɛ se avancer ka dɔrɔn e bɛ baara la e bɛ mɔgɔw ye cogo di a banna i tɛ mɔgɔ ye mais n'i ye i kɛra jɛmɔgɔ ye savais han ne yɛrɛ de b'a f'i ye baarakɛbali yɛrɛ de ye ɲɛngo ye ah bon non o to ye pewu fan bɛɛ fɛ ok awɔ donc o de nana ni dɔnkili ye n y'a Bani. jateminɛ ouais n y'a jateminɛ baarakɛbaliya yɛrɛ de kan quoi sɔn in Ya- nana o de kan ah ok ɔ mɔgɔ lankolon dun o b'a a bɛɛ awɔ kɔni a bɛɛ mɔgɔ lankolon o b'a bɛɛ la mɔgɔ lankolon bɛ fɛn bɛɛ la o bɛ fɛn bɛɛ la awɔ a bɛ teriya la a bɛ fɛn caman na donc o ko dɔ de kɛra e la spécialement n'e sɔrɔla ka inspiration sɔrɔ k'a da ou bien bon fɛn ma kɛ n na mais Fɛn ma mɔgɔ kɛ. lankolon fɛjɛ ye kara de ye quoi i m'a faamu wa awɔ kara don donc n y'a jateminɛ ko dɔ mɔgɔ mana kɛ baara la cogo o cogo n'i bɛ ɲɛtaga kɔ ko dɔw bɛ k'i la o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ de n ye bɛ fɛ i ka mɔgɔ lankolon in a capella an hakili lajigin a la tuguni mɔgɔ lankolon fɛjɛ ye kara ye nimisa b'o la ale t'i don manamana ko la n'i ye maaba bonya maaba b'i bonya dɔn nka n'i ye maa ni bonya o bɛ kɛ wulu ye k'i kin mɔgɔ dɔw b'i diɲɛna olu b'i kɛ ka jama dafa de tayɔrɔ kelen t'olu la jɛɲɔgɔn kelen t'u la wa nafa t'u dɔnni na olu de ye dugu nafigibaw ye mɔgɔ lankolon ka jɛ man di ye asidi ka jɛ man di ɲɛgɔn kɔrɔ ka jɛ man di ye u bɛ don mɔgɔ kan ka bɔ ni ye ne t'o fɛ ne t'i don manamana ko la fɔlɔ tile la n'i kun minɛ na suyɛni na fɔlɔ tile la n'i kun minɛ na nkalontigɛ la o kun ye maloyala ko ye bi dɔw y'o kɛ kunnawolo ko ye kabi ɲɔgɔnmuso kanu donna teriyaw la teriya dunw tiɲɛna kabi ɲɔgɔn cɛ kanu donna teriyaw la teriya dunw tiɲɛna hɔrɔn damaw ni ɲɔgɔn cɛ o kun ye maloyala ko ye jeli damaw ni ɲɔgɔn cɛ o kun ye maloyala ko ye jeli n'a jatigi cɛ o kun ye maloyala ko ye dɛ mɔgɔ lankolon fɛjɛ ye kara ye nimisa b'o la ne t'i don manamana ko la ok Usman Usman tɛ don manamana ko la dɛ non i jakite o diyara ye Usman depuis i donna dɔnkilida la i ye dɔnkilida in daminɛ ka na se bi ma e ye nafa sɔrɔ a la ok o ɲininkali diyara ye n ye nafa sɔrɔ a la awɔ ka dɔ parce fɔ que an ye tulo kelen tɛ nɔrɔ dɔnkili la gansan ni n ko n ma nafa sɔrɔ a la o ye nkalon ye parce que n bɛ don a la don min o don ni bi tɛ kelen ye o ni bi tɛ kelen ye fiyewu o ni bi tɛ kelen ye a bɛ komi i yɛrɛ bɛ n dɔn cogo min na o don ni bi man kan awɔ an ka bi ka di ni kunu ye bi ka di ni kunu ye alhamdulillah Usman dɔnkilida kɔnɔna na bɛɛ b'a dɔn ko dɔnkilida ma nɔgɔ ka kɛ artiste ye a ma nɔgɔ sur tous les plans a ma nɔgɔ e donna ka na se bi ma e ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a la ok o diyara n ye ni mɔgɔ ma gɛlɛya sɔrɔ art yɛrɛ kɔnɔ a ka gɛlɛn ka kɛ dɔnkilidala ye ah bon awɔ ok parce que dɔnkilidala i bɛ dɔnkili da min bɛ k'i ɲɛna min bɛ k'i la ani i bɛ min mɛn awɔ donc i b'a jateminɛ maa o maa ye gɛlɛyaba sɔrɔ art kɔnɔ o de ka dɔnkilida yɛrɛ bɛ mɛn si la mɔgɔ ye parce que gɛlɛya yɛrɛ ye leçon de ye n ye gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ a gɛlɛya tɛ ban o art gɛlɛya tɛ ban mais i an bɛ bɛ se ka kelen ou bien fila min kɛra Usman na min digila e la fo ka tɛmɛ fo k'a kɛ comme i bɛna bɔ artistiya yɛrɛ la i b'a dɔnkilida yɛrɛ dabila awɔ olu caman bɛ kɛ o caman kɛra dɔ fɔ parce que ne yɛrɛ ye mɔgɔ dɔ ye n fana ye mɔgɔ dɔ ye
ko mana gɛlɛya ma cogo cogo n bɛ minɛ cogo sɔrɔ a i la bɛ minɛ cogo sɔrɔ a la ah bon parce que patience de bɛ ne la kojugu n tɛ girin quoi i tɛ girin ne girin ka jate tɛ tɛ fosi non ne tɛ girin ayi ne tɛ girin ne tɛ pressé awɔ sinon n tɛ pressé parce que n b'a dɔn n bɛ baara min na don dɔ la i bɛna nɔ bɔ a n la b'a ɲɛdɔn de d'accord ne b'a ɲɛdɔn de parce que n y'a kalan n b'a ɲɛdɔn wa n bɛ s'a la ayi ne bɛ se dɛ n b'a ɲɛdɔn Usman ko k'a b'a ka baara ɲɛdɔn a y'a kalan wa a bɛ s'a la n bɛ s'a la o duti tɛ n na yɛrɛ ah ouais parce que n b'a dɔn n ye fɛn min kalan ne m'a ta carré kɔnɔ ne y'a kalan yɛrɛ yɛrɛ de mɔgɔbaw fɛ mɔgɔbaw nɔfɛ et puis n y'o de fɔ mɔgɔ n ye kalan kɛ quoi awɔ ok Usman mais i b'a dɔn n'i bɛ kalan na i bɛ don wo o kɔnɔ adamaden bɛɛ fɛnɛ n'a taabolo de don peut-être ni ko dɔw kɛra n'olu digir'i la i bɛ se k'i mabɔ yɔrɔ la mais olu tɛ kɛlɛ ko ye o tara ko dɔ kɛra yɔrɔ dɔ la ni e y'i mabɔ ye n'i ye mabɔ ye ok Usman Usman an bɛ fɛ ka dɔn i ka projet ye jumɛn e bɛ fɛ ka mun ni mun de kɛ dans les jours à venir o diyara n ye bon n ka projet ye min ye pour le moment n b'a fɛ ka clip kɛ fɔlɔ i bɛ fɛ ka clip kɛ fɔlɔ n b'a fɛ ka clip kɛ donc ka n ka album bɔ donc ni n tilara o la ko tɔw bɛ ɲɛfɛ ok faamuyali sɔrɔ la ala an bɛ dugawu kɛ ala ka se d'i ma ami ya i rabi ka se k'i ka clip bɔ ani ka album o de y'a a koloma o yɔrɔ de ye y'a koloma yɔrɔ ye Usman an y'a jateminɛ bi mali culture la mali dɔnkilida man nɔgɔ o ye tiɲɛ ye artistes ye n'i yɛrɛ yɛlɛla réseau sanfɛ les réseaux sont saturés bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ a bɛ dun ɲɔgɔn fɔra na ko artiste e yɛrɛ bolo artiste jɔyɔrɔ ye jumɛn ye société kɔnɔna na bon est ce que mɔgɔ ni mɔgɔ yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn na o. walayi mɔgɔ si tɛ ɲɔgɔn na bɛɛ bɛ ka balo de ɲini mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn na ayi mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn na donc a bɛ ka bɛɛ bɛ ka balo de ɲini e delila ka mɛn ko artiste fila taara ni ɲɔgɔn ye polisi la n ma deli k'o mɛn fɔlɔ ni kɛlɛ bilenna a bɛ taa min a tɛ taa yɔrɔ si a tɛ taa yɔrɔ si a bɛ daminɛ réseau kan a bɛ ban a réseau bɛ kan bila réseau kan donc ne b'o kɛ balo ɲini de ye quoi kɛlɛ tɛ yen balo ɲini de don balo ɲini don donc e yɛrɛ bolo artiste aw jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn ye jamana kɔnɔna na jamana kɔnɔ artiste kan ka fɛn fɔ min bɛ maaw la nisɔndiya ka fɛn kɛ mun bɛ mɔgɔw bilasira d'accord jango an filɛ wagati min na sisan mɔgɔw kunkolo sufɛlen don kow ka ca bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini na donc ok artistes kan ka ko dɔw de kɛ min bɛ mɔgɔw mɔgɔw lafiya dusukun lafiya mais ni artistes yɛrɛ ko k'u b'a kalaya o ye kuma wɛrɛ de ye d'accord donc an b'o kɛ balo ɲini de ye a ma nɔgɔn fan si fɛ fansi ok Usman e bɛ se ka conseil jumɛn di i dɔgɔnin minnu bɛ ka don dɔnkilida la sisan dɔw bɛ yen cogo o cogo idole bɛ bɛɛ la dɔw bɛ yen nɔ u bɛna u ɲɛ b'e la u b'a fɔ n bɛ fɛ ka kɛ Usman ɲɔgɔn ye e bɛ se ka conseil jumɛn de d'u ma bon ne bɛ conseil min di o la n bɛ conseil min di o yɔrɔ la i ko ɲininkali diyara n ye kojugu parce que dɔnkilida tɛ taa fɔlɔ f'i k'a kanu de quoi mɔgɔ ma fɛn o fɛn kanu i tɛ se ka nɔ bɔ a la ne kɔni bɛ min fɔ denmisɛnninw ye baara in ma nɔgɔ dɛ hali bi ne yɛrɛ bɛ k'a ɲɛɲini de a baara si ma nɔgɔ mais bi bi in na ne ɲɛ b'a la est ce que denmisɛnninw yɛrɛ bɛna se ka dɔnkili yɛrɛ kalan bilen o tɛ se cogo di an bɛ ka taa ni nɔgɔya sira ye bon an bɛ ka taa ni nɔgɔya sira ye tɛ parce que denmisɛnninw ɲɛ bɛ karamɔgɔ ɲiniyɔrɔ de la sisan karamɔgɔ yɛrɛ niyɔrɔ karamɔgɔ yɛrɛ ta n'i y'o ta i b'o bila dɛ fɔlɔ i bɛ tugu mɔgɔ nɔfɛ kalan kɔnɔ
million sɔrɔ la n'a ka d'a ye a b'a fɔ ko k'a k'an bɛɛ sini wa sini maa ti kɔn i ɲɛ baarayɔrɔ la parce que baara kanu de bɛ e la mais bi bi in na ni denmisɛnnin tugur'i kɔ wari ka sɔrɔ bi e ma fɛn di e ma fɛn di sini wari ka sɔrɔ e ma fɛn di sini kɛnɛ b'a ɲini ka dɛsɛ a la patron yɛrɛ tɛ essence sɔngɔ di mɔgɔ ma hali n'i bɛ essence sɔngɔ di e bɛ min sɔrɔ dɛ olu yɛrɛ de mago b'o la i yɛrɛ ɲɔgɔnna jamana ka kalan jamana ka donc o de kalan kan ka dabila o de kan ka ko dabila kalandenw ka dɔn ko nin ye i k'a ka kalan kɛ fɛn bɛɛ bɛ kalan de fɛn bɛɛ bɛ kalan de ni e yɛrɛ sera don min na i kan ka kɛ cogo min na i b'o dɔn d'accord faamuyali sɔrɔla la Usman Jakite an balima Mali kunnafoni lajɛbagaw a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni TV kan Usman Jakite de b'an bolo yan Usman i ye dɔnkili dumanba bɔ a tɛ tɛmɛ kalo kan a b'i ka YouTube kan n'o ye an ka armée Mali ba in fasa ye armée Mali n bɛ fɛ ko i y'o kɛ kun jumɛn na i b'a expliquer ka sɔrɔ ka a capella kɛ comme an sera émission kuncɛ yɔrɔ ma i ka ɲininkali diyara n ye kojugu an bɛ armée fo an bɛ Mali tentigilaka bɛɛ fo u bɛɛ lajɛlen b'a bɛɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n y'o de fɔ ni bolo fununa dɔrɔn a bɛ d'a tigi de ma donc n'i y'a ye n ye armée fasa da sinon ne ma deli ka armée fasa da fɔlɔ ma deli k'o da fɔlɔ mais n'i y'a ye n ye armée fasa da n y'a da faso kanu de la faso kanu b'i la faso kanu bɛ n na wa n ka armée kanu bɛ n na kojugu o de ye a jigin kɔnɔ ka taa armée fasa da sinon k'a fɔ ko min maa ye n bila la ou bien tout o tɛ n yɛrɛ de armée kanu et puis u bɛ ka taa cogo min na n y'o fana kanu ne b'o de fɛ Usman yɛrɛ bɛ lafiya de fɛ wa donc maa o maa bɛ se ka dugu lafiya an b'o de fɛ quoi a banna ok o y'aw ka rôle ye donc n ye armée fasa da i b'a capella ta n ye ka sen b'a la sen t'a la sen b'a la ko n'i ma da ko la ni sɔrɔdasiw y'i minɛ don min i b'o dɔn u ma n'i minɛ n'u y'i minɛ cɛ n'u y'i minɛ don min i b'a dɔn Mali wari dunbaalu n'o y'i minɛ Mali ɲagaminbaalu u ma n'i minɛ faso nafolo dunbaalu n'o y'i minɛ cɛ i b'a fɔɔnɔ ŋana kɛ sɔrɔdasiw ye ŋana ye dɛ Ala b'i minɛ Ala b'i kɔnɔ kiyama kɛnɛ kan ni sɔrɔdasiw y'i minɛ Mali wari kan olu t'i kɔnɔli kɛ i b'a fɔɔnɔ ok ah bon kana siga Usman ni ne ta ta ne t'o fɔɔnɔ dɛ ayi ni ye ne ta ta ne bɛ yafi ma nka Asimi tɛ yafa ma an ka foli bɛ armée ye an ka foli bɛ u ye kosɛbɛ kosɛbɛ Usman min y'a f'i ye cogo min na comme an sera an ka émission kuncɛyɔrɔ la ladilikan minnu b'i bolo ani folikan minnu b'i bolo ka passer i bɛ se k'o kɛ an ka ladilikan min bɛ n bolo mɔgɔw ka bɛn kelen ma dɔrɔn ne bɛ fɛ a kɛra diɲɛ baara o baara ye maaw k'u tile ɲɔgɔn ye ka bɛn kelen ma o ye n ka ladilikan ye foli min bɛ n bolo n bɛ n jatigiw fo n kanubagaw n bɛ se ka fɔ n kanubagaw n b'olu fo n bɛ n profiter ka n ka sababu ɲuman dɔ fo yan n'o ye Alizadare ye Sirati Kante ale de bɔra sisan ka mobili kura nin di yan ko n ka munumunu o kɔnɔ fɔlɔ donc n b'a fo o la an ka foli b'a ye kosɛbɛ voilà donc n bɛ n kanubaga bɛɛ fo farafinna farajɛla n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ok faamuyali sɔrɔ olu la an balima Mali kunnafoni lajɛbagaw an bɔra ka Usman Jakite lamɛn a y'a ka projets fɔ an ye a ko ni Ala nana se d'a ma a bɛna n'a ka clip bɔ ani a ka album kura labɛn ka d'aw ma
an bɛ dugawu k'a ye ala ka o se nɔgɔya ye Amina. a ka dɛmɛ caman caman kɛ an b'aw fo a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ merci Ok, merci.